Balimao très urgent. Billet vendredi 25 novembre 2022. Malien on a sigilé manga oulanganjo. Kobe Dougulade. Les rebelles de la SEMA. Et rebelles mounou be gouvernement na bi malien. O rebelles de documents de seben. Ko constitution courant mena glan Mali kono. Koka oluka azawadi douma. Malien ou ye kuma moun fo dobe songa kashibi mena kuma imbela jele mena document complet bo mais yani nga document kalanfolo mba fa obela jele ngena ko fla de be kala be Mali contre la bi sema mo be fe kanani problème wéré di donc malien mena robo ka ira la sanno voilà fleni et d'abord ko Mali nord ko dugu jukoro fen be Mali nord la ko o do ko ka dugu ko ni pétrole ira dugu la ko to dugu bolo ko ka dugu be to ko be ka ere gérer o document fen folo mena tla ka bela jelen kala flana fana tuguni document flana ko ni sanu bora dugu la ko Mali gouvernement mango sanu ta de ko Mali ko Mali gouvernement to o sanu gérer de ko ni fen yira région ko ni fen yira ko yo o région mo yere ka fen ngali oye flana sabana fana tuguni ou ya ira ka fo kolu yere be ou yere ka assemblée sigu yere c'est-à-dire que olu yere buga député ou sigu yere ye ina fo député be sigi Bamako chogo minde kolu fana be député sigi nord la o chogo la l'assemblée régionale donc accord d'Alger fin be o kora mu yesisa ne ma fanyana ngo ame oro mina ngo kele mai an yere dama ni nyogoche jugu mana don kan yere dama kele ni ndro jugu bu profiter kan i profiter état ka faiblesse là pour que Asimika fort ntendo wala de mena fin bela jenika pour que Asimika échappe na il est temps que aka baraka ni façon de nyumon yere na ma ke ni numa malike Ukraine na itungora de aka foko tunya mogode ntato fle ubu to na trobeta non fly zone ke ina foye munke karafina ubeta nga dugu do taki sigi pam awana maso erebelu betla ka marfata numa marfata ni numa tlaka marfata Mali contrôle aka fone mako nyamoko din tato fle na man préparer kele kama nga préparer kele keni kama ne kuma be foka bampeu ne kuma na uyen ke ina fo uye utaka famia quoi ndaro meni ka kashi mbeka sadi ke mbeka kuma anga ben ube chatribo la sente kono shogele barama dama shogele misi dama ambe patati patakoni siba ala kale ko mbe nte feka kuma do fo quoi ndado danga ala kana jamana ko ka ko inga danga ko non c'est je commence à avoir mal à la tête wallahi mais fais mon sebenebe nya fonga ayam kala akana fala avec a be divisé voilà les résultats aujourd'hui mouvement courant de fana sigilembe transition contre là et maintenant ko mouvement courant fana kala mais ka chinge de fongena bi na sigilembe billahi ta'ala nga wulanganjo el fen kelembe Mali di sauver bi asimi ni manyesi faso de nyuma ka fanga inkitai ni sigile to tantuala ibe balimuna doro erebelu be démissionner ka ba gouvernement na kataka Mali nord la mais yananga to la folo mena document kala malien erebelu document mun seben kashi code do jigila tike code do dabaliba code do ne yere ya kala ne nyaji de bora anga janga document kala document seben flan oro la erebelu ko uye fen folo mun demander Mali fait malien erebelu fen folo mun demander Mali fait uye koka nord do uluma koka Mali et région beto ko beki yere jiri uka la ngini flana ko dugu fen be bo dugu la ko dugu be kaka dugu fen jiri sabana tuguni ko yere buka armée formée ou yere ko police territoriale Maliki Diaw ko me feka police territoriale min duma de wula ko document fana feke tuguni malien awni ala na krache o temene ko fe tuguni nanna tuguni ko élection nanna ko élection fa bebe ke nord la ko nord yere mo de bi jonu ka élection ye ko mo were date do ala bok mo be fle durna tuguni o yamu ne fa tuguni ko olu de be décision ta ko erreur be ko bebe décision ko erreur be décision ta ko erreur be décision ta yere ye u kan wa nord mara tuga mina ko nu clara ku ka police ou former ko nu décision ta u kan wa dugu la marché tuga mina nu clara o bara la u be soro kana bonya da président koro o te azawadi ngini tola ya mena a document kala san non document worona ko justice ta niveau là ko justice là ko olu yere de buga justice ku yere ko procureur te taka foi te taka malien ko et puis ko Mali constitution ko englan kama sara olu la de ko
Ama le constitution m'a passé de ko Assimi a décision ta ko Assimi mi sara la. Est-ce que ni rebelle yo horonye? Assimi mena secret de fo nyana bi. Assimi e CNT la. Maliki Diaw ye rebelle mo ko tan ta CNT la. Faso de njugu te ya. Te Mali fede mais rebelle ga mo ko tan de be CNT la. M5 ga mo ko tamata, yere wolo ga mo ko tamata, mais rebelle mu yan fa lu ga mo ko tan de be CNT la. Ministre Flabou Boulou. Général Gamou mi marfa ci Mali ka yere faga Mali ministre kelen de dirama. Aga mo ko saba de be CNT la. Odo ko songa ma président Assimi attention. Kana ibe kan ni erreur mke kana douala. Nya fo wakati mina mo man famia. Voilà les résultats. Nyo de fois na de anga koto kala. Fin tobe anga document yere kala mune be document kono. Mena document kala tout de suite. Ambe jambe document na je nyoko fe. Document flenteke kono. Me document na bo malien bela jelingi préparé. Document fleni. D'abord, c'est ma moye mousebe non. Qu'au suite à l'apparition publique d'un document intitulé Avant-projet de nouvelle constitution réuni au président de la transition Assimi Goïta par une commission décidée à sa réaction, la SEMA, sans avoir officiellement reçu copie, a effectué un travail d'analyse d'issue des textes. Ko Assimi constitution kura glan kami sara olu erebelu la Assimi lettre ci erebelu nunuma kalabanchu de do Assimi lettre chuma ko Mali constitution ko bena glan erebelu ko kutala ayala jede uye mu français ben tukuni ube ga galon tige ça français de be ga erebelu nous pousser ça de parce que nyaba la ça non l'état malien est très faible donc ayora semaine fleur là uye mu ne sebe non cependant la SEMA, pour rester plus concrète dans sa démarche, a établi le document de proposition ci-après. Il consiste à mettre en exerce de manière lisible des éléments d'écriture pouvant être incorporés de l'avant-projet de constitution avant qu'il n'atteigne le stade de projet de loi constitutionnelle à soumettre un référendum. Malien kuma la jede. Ko orumena texte do sebe ina fo adema ya fo chuko mina. Imaye ama complot ça. Adema de folobora ko luta fait. Sema fona bora ko luta fait. Aba kala mako yada gali ku adema mako dia. Ma amena do détail do la. Ouye numéro 1. Ouye fin folo mi ke ko inclure dans l'avant-projet de constitution un titre consacré à la région et aux collectivités territoriales. Koka Mali dugu be toye ukuka ko ku yerema. Oye autonomie ne sorotola yi o kofela oye indépendance di. Anga nyoro farla je santuguni. Deuxième mois prend en charge de manière claire des principes tels que l'organisation du territoire de la République repose sur le principe de la libre administration des collectivités territoriales, de la décentralisation. Les collectivités territoriales de la République créées par une loi sont des communes, des cercles et des régions. Quand Dougou n'a créé l'endo, collectivité territoriale kuka ou yere kapto kuka fonke ou yere donc obe cercle là obe région là c'est ça oué mon frère le cadre territorial de répartition des compétences aux collectivités sont des circonstances administratives et territoriales suivant leur adhésion répartie sur la base du principe de subsidiarité. Des collectivités territoriales ont des compétences. Les régions et les autres collectivités territoriales disposent dans leur domaine de compétences respectifs et dans les ressorts territoriaux d'un pouvoir réglementaire pour l'exercice et leur attribution. Abeba de Koumakele Nigra. Et le Benou ko noir là, fait politiquement, ko Dougou Beka Ereka fait politiquement. Ayo kuma la mede. C'est ça. Ouye mon fana fo ya hora la tugu ni malien. Ambe contrer ka document kala. Document numéro 2. Document numéro 3. Document numéro 2 mounye. Uka la ngini flana e mounye. Ko fin sanu sorola Kidal wo. Sanu sorola Dougou la wo. O sanu Mali état to sanu taka Mali Dougou to balono ede. Olu erebelu wa ngini Assimi fe. Erebelu ko kuba ngini Assimi fe.
ko ni sanu bora pétrole bora Kidali ko ye Kidali kaw de taye ko te malien taye de ko dugu be ba yɛrɛ ka ressources gérer o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bala tuguni sabanan u ye mun de fɔ les collectivités territoriales régions à travers les assemblées régionales et leurs représentants élus au suffrage universel ko région Mali région ko lu erebelu ba ɲini Asimi fɛ ko Mali dugu o dugu ko ka président élu région bɛɛ ka président élu ko ka vote kɛ i n'a fɔ président bɛ élu cogo min dɛ ko mɔgɔ tɔ ka taa vote kɛ tuguni ko ka taa président élu u ka fɛngɛ ninnu na est-ce que a ye kuma in faamuya ko élection de bɛ kɛ ka président élu au lieu ka kɛ fɛn wɛrɛ mais élection de bɛ kɛ ko ka président élu donc kɔrɔ mun ye o ye Azawa de ɲinitɔw bolo indirectement awa n'u ma sɔrɔ bɛ marifa ta n'an m'an pɛrɛ kɛlɛ kama an k'an pɛrɛ kɛlɛ kama dɛ o ye parti sabanan ye parti naaninan ko b'a ɲini Mali fɛngɛ fɛ parti naaninan filɛ nin yɔrɔ la s'agissant de voler sur les ressources et autonomie financière des collectivités territoriales ko dugu Mali dugu o dugu Malien bɛɛ ka nin vidéo partager dɛ ne kasira de bilahi ko Mali dugu o dugu Mali région ko dugu jukɔrɔ fɛn bɛ sɔrɔ yen ko Mali gouvernement tɛgɛ tɛ da kan dɛ ni sanu bɔra Kidali ko ye Kidalikaw ta ye mais o tɛ di Mali gouvernement ma olu bɛ 30% kɛmɛ o kɛmɛ olu bɛ 30 de di Mali fɛngɛ ma u b'u yɛrɛ fana ka armée dilan dɛ mais o bɛ côté dɔ la n tɛ fɛ ka girin k'o kala fɔlɔ donc côté naaninan u ye mun de sɛbɛn au titre de l'exercice du contrôle de légalité des actifs administratifs sur le représentant de l'État gestion litige clarté est nécessaire au fait que représentant de l'État au titre de la décentralisation assure un contrôle priori des actes administratifs et réglementaires des collectivités territoriales. Ko olu b'u to Kidali olu de bɛ décision ta n'u tilara baara la wagati min na u bɛ taa bonya da Asimi ɲɛkɔrɔ olu tɛ sara Asimi na n'u kan ka mun kɛ dɛ ko ayi ko k'o don anw ka constitution kɔnɔ sisan nɔ ko olu bɛ décision ta mun ka d'u yɛrɛ ye k'o kɛ n'u tilara kuma min de la u b'a fɔ Asimi ko bon an tilara an ye nin de kɛ a ye nin kuma lamɛn dɛ donc u bɛ fɛ yɔrɔ wɔɔrɔnan yɔrɔ jumɛn sisan nɔ de l'accès à la justice, il est préférable de préciser que les jugements sont rendus par les cours, les tribunaux et les cadics suivants définis par les lois relatives à la distribution et à l'administration de la justice. Les légitimités traditionnelles interviennent dans les modes alternatifs et traditionnels. Règlement de différends à travers les mécanismes de médiation. Au corps du meunier, Kidali Nyamogoba, oye Ag Intaladi. Oba ira ka fo sisan, Kidali kaw, olu yɛrɛ d'u ka procureur ye, olu yɛrɛ d'u ka juge d'instruction ye san nɔ. Donc justice niveau là, olu yɛrɛ de b'o gérer. Iyad Agali, yaro ale ye chef de tribu dɔ ye. Sisan, n'a ka d'u ye u bɛ sariya kɛ Kidali u ja. Ni fɛn fɛn ka d'u ye u b'o kɛ. Ni Ag Intala bɔra ka kuma, bon ni ye Sema yɛrɛ jati minɛ. Sema Hacheya, o bɛ Sema kɔnɔ. Les rebelles de la Sema, Hacheya ba kɔnɔ. Hacheya ye jɔn ye? Hacheya est le Haut Conseil islamique de l'Azawad. Oye, Iyad Agalika Mogodi. Algaba Ak Intala. Allez que terroriste korodi. Algabas Ak Intala. Kidalikain. Fak me RPM député la Ibeka to Fangala. Allez fengedi. Allez Iyad Agalika Baradura korodi. Comment on dit français kadi? Français bisa ka fo mogami terroriste, mogami terroriste. Mais Sema composition on terroriste ou ba kono mbeka tien de fanyena awa ni Iyad Agali be nyon kalama de sisa ou be fe kana ni Iyad Agali di o yoro temen ko fe ka bala tuguni malien ou ye mune fo sam non ou ye fendo fona fo tuguni ko olu be fe ko ku ka surasu former ko ka Azawa di surasu ko ka tolu former dugu wɛrɛ la nous clara momi de la ou be na bonya da Asimi Yakoro ko police territoriale donc sisa ko kolu toye kolu rebelu toye kolu ka to ka surasu former yoro mu dia ni sanu bora Kidali ni Kidali ka ko be sanu fere Francima makoroma ko Asimi sego tola kolu bo de nyiri olu duwo dia olu be sanu fere oluma ni sanu bora Kidali ni pétrole bora Kidali o ye Kidali ka de taye o te Asimi taye o te Mali gouvernement taye o ye olu de taye fana u ko tuguni ko fe nglana ka ba sara olu la de kolu be kangara da de e bi ko be kangara fara da Malien
Mounya rebelle blanc kanani revendication ke parce que ou nyaba la bi ka foko l'état malien est faible. Et puis maintenant document a tradition mena fo français la bela jelen ka famia ka fo ambe oro mina bi. Malien ou be fait ka Mali ke Ukraine nyona side o de plan B. Et rebelle ya moun demander na ma di nous ma marfata Mali contre la ka shibon teke kono. C'est ça. Bara gelera sisa. Bara kume noga jumena. Ni aye bi, jugu be wuli bi, koran fe, klebi fe, parce que nyaba lade, amunu nye sokono mogo ye, amunu transition de mebaga ye, ani transition nyamogo en mandi bi. Parce que transition nyamogo do yan divisé, kan fara fara, croyant que ou be profiter perula. Mais on apprend la politique. Mais mou fo anyana bi, fenkele me Mali sauver bi. Sorasu nama bara ke ni porter changement ni. Nous ma intervention militaire ke Mali kono. Ni rebelu be marfata sisa. Nanye kelen faga bula uba foka nye keme faga u yere beta rebeli bade faga uba foka simi be ka rebelu faga ube tugu ka basi wulisa ka tugu ka avion black Kidali ka tampon zone ke Mali dugula ka Mali jagoya kla ina fo Ukraine kla tuga mina irisu ye Ukraine kla awa to u kale kane do kube Mali ko fara be Mali kla numa ka ka shibon teke kono ambe kote ba fomina ambe chatribo mina sente ni yoro la na ma wuli kancho asimi erreur bade ka nale na fra ni trésor nani biche faso de njugu de be sanfɛ faso de nyuma be duguma munu wera faga faso ye oluma donde ol de ni nyani me nyogona ol de ni femme nyogona général Gamou flene aye Mali défend maka moko kelen de ministériel la sema mu yanga surasu da ku kantege u ka moko saba u ka moko fla de ministériel la u ka moko tambe CNT kono ma u te Mali fait ol de be ki jabo président manana o de bi ngesi ni moko nma o hera Mali ko la negal mu nya fo gouvernement yana bi. L'air est très grave. Now sigile me comme mouvement kura do France sigile me Malien mais non mouvement kura fana kala. Ni ma ira ka fo adema de foloko qualité constitution fait. Adema ko fait sema fana bora. Aywa opposant fana wulembe uye mouvement kura do sigi sano mais na mouvement to kala Malien bela jelen kame. Uye mouvement kura do sigi oye cheblen drame ka démission de uye mouvement kura do sigi mouvement inflena a semaine flembulo arola. Maintenant voilà ko MAR a photo fleni ne mouvement courant de ante abana courant de wulito fle Assimi contrôle là donc Assimi ba foka be conscient yele madrobe jama la bo ni jama bora bamako elebelu fana be marfata nord là donc yoro nyagamina sandro autant bena intervention que parce que irisu yula maluya Ukraine si ça obena Mali que il faut le nouvel Afghanistan nous ma ka shibon teke kono au plan de B aya la ja ou ire ka journaliste ya fo a semaine fle en là mais yanango ke ma yoro ni yira la sanno au nanga janga naje. En plein nettoyage ethnique. À la fin de la semaine, l'ONU doit décider d'arrêter ou non les frais. À mon avis, c'est trop tard. Le Mali est un nouvel Afghanistan. Bon, Abela Djele ni kuma mesana ko le Mali est un nouvel Afghanistan. Au plan de Boubulo, awa mo plan bla. Assimi erreur kelemi ka nale akunganga barake ni faso de nyuma undi ka be fara nyogon kan. Antora nyongo sama la, jugu kumbora bi, jugu farera bi, jugu be ka bo fan be bi, jugu be ke inyesi amakan kele bi. O de karanga erreur bay o kofe tuguni Malien anye mouvement anye fendo anye information tellement do soro 100 meno fana boko yira awla anye information do soro donc Malien bela jelen ngani vidéo partager voilà donc afo Malien ngena na sigile manga wulanga jo ko mouvement kuro do crédit me ko MAR o d'abord ka transition de clé bien vendredi 25 novembre 2022 aw nanga janga mouvement ina je nyoko fe voilà les mouvements en question a photo flan rola teblen drame ka démission de donde ou ka mouvement a fait semaine flower là ou ka fond préparer des voilà réunion de prise de contact le mouvement d'ensemble pour le redressement convié tous pour une réunion de prise de contact MR le samedi 26 ko chini samedi 26 décembre kube nyonye la ha ko munu me transition contrôle ngata a mouvement photo flene kube nyonye la awa ni réunion de dame de l'insabe na sigilembe fengelembe Mali sauver bi el politique kelembe assimila bi oye forte changement di ni forte changement ma fara nyogon kambi ni forte changement ma bolo di nyogon ma bi a benana na krache fanga imetaji uyo fe meka tienne de fongena atara tege di adema tara bla chatribo la fin konona et aujourd'hui le même parti adema on ni sema bega la ni presque manja nyogona aya la je atara sente ni fa mogola pour faire plaisir aux gens les mêmes systèmes continuent. Ça, c'est pas un changement qu'on se dise la vérité. On va vous sur la base de la vérité. Ne sais pas ce qui vidéo là. Vive Assimi. Assimi a ça ils ont fait. Mais Assimi et Rebecca Mounde qui n'a qu'à aller ma quand malima.
ne kan ka Assimi dɛmɛ ni hakilinata de hakilinata min bɛ Assimi dɛmɛ mais ne tant que kule dɔrɔn ko Assimi an b'i fɛ a y'an ka Assimi dɛmɛ mais i bɛ mɔgɔ dɛmɛ mun de kan mun de bɛ da i b'a tigi dɛmɛ n'o ye i kan ka bɔ ni kuma de ye kuma mun n'a b'a tigi dɛmɛ a tigi bɛ ka erreur dɔ de kɛ a fɔ ni erreur in dabila sinon nin b'i ka fanga bi ne b'a Assimi fɛ je dois lui dire ses erreurs a ka erreur ma kɛ dɔ wɛrɛ ye a ye fanga in ta k'a di jugu de ma ka tɛmɛ niw kan fasoden jugu de ka ca fanga in na bi ka tɛmɛ fasoden ɲumanw kan awa n'i ma sigi fasoden ɲumanw ma fanga in n'a ma bi i ka fama ko tu ɲɛmɔgɔ de ye n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna koyi a bɛɛ n'a kɛra cɛ n tɛ se k'a fɔ ko c'est trop tard mais le coup est déjà parti quoi a ye ko minimiser a ka mɔgɔ bɛ taa kaso la a bɛ mɔgɔ ɲɛdalajɛw la aw tɛ ka mɔgɔw jateminɛ mɔgɔ bɛ kule a bɛ dimi a kɛlɛ kɛ n'a ka mɔgɔw ye a bɛ voyage kɛlaw la an bɛ nin ko kirikɛlaw la an kɛrɛfɛlaw la dɔrɔn jugu filɛ min ye hali jugu minnu kun tɛ ka kuma kunun a bɛɛ bɛ ka bɔ ka kuma bi maloya bɛ nin ka ne faga a bɛɛ ni ala na kɛra cɛ an kan ka kosɛbɛ kɛ waati min na an kan ka fara ɲɔgɔn kan kɛ waati min na u bɛɛ bɛ taara k'an dan bi et voilà aujourd'hui les ennemis sont en train de gagner contre nous c'est la vérité Assimi c'est-à-dire que fanga ko in bɛ yɔrɔ min na bi a bɛɛ ni ala na kɛra cɛ fanga ko in bɛ yɔrɔ min na bi fanga ko in bɛ yɔrɔ min na bi ni min ɲɛsin force de changement ma solution foyi tɛ yen ni ma ni mɔgɔ ninnu bɔ i kɛrɛfɛ bilahi i tɔ bɛ bin i tɔ tɛ yɛlɛ bilen i bɛ ka fanga tiɲɛna tan de a tɛ tɛ ka fanga tiɲɛna tan de u b'u sigi ka lajɛ de président bɛ sigi de k'u ka fanga tatɔla lajɛ Djigo ye fɛ awa i ka fanga bɛ Djigo ye de fɛ koyi Djigo bɛ ka kolonkolon ka taga n'a ye i hakili to i yɛrɛ la an kɔni bɛ fɛ a ka ɲa de walahi ni nin wulila ni nin mouvement ninnu wulila jɔcogo t'a la bilen walahi bilahi e tɛ se ka jɔ koyi n'i ko k'i b'a jɔ u b'a fɔ k'i ye mɔgɔ faga u yɛrɛ bɛ taa mɔgɔ ninnu faga b'a turu da i kun i m'a y'a kɛ Musa Traoré la qui pouvait faire face à Moussa u ye nin de kɛ Musa la o plan bɛ ka tracé contre i yɛrɛ sigilen mɔgɔ bɛ k'i ka fanga la gosi i ka fanga bɛ ka tiɲɛ yɛrɛ na depuis wagati min na u bɛ k'i ka fanga la gosi i bɛ ka mɔgɔw to yen Alassane dɔw bɛ bɔ k'aw la gosi k'aw kɛ nkalontigɛlaw ye a ko mercenaire do depuis wagati la a kan ka commencer ka mɔgɔw la man kun maa m'o si kɛ a bɛ mɔgɔ kelen mun kɛlɛ o y'aw yɛrɛ dɛmɛbagaw de que se dise la vérité n'olu y'a kɔrɔfɔ dɔrɔn a bɛ dig'aw la o fantasy hali ni 100 kɛmɛ don o bɛ tigɛ o tigi ma ne yɛrɛ y'o victime ye c'est la pure et simple vérité moi j'ai été victime de ma gentillesse de ma générosité de mon patriotisme mais façon kanu kama ne t'aw bila mais aw bɛ sira juguba de kan aw tɛ sira jɛlen kan b'o fɔ an ɲɛna bi dɛ awa n'an ma tile an ɲɛ tɛ bɛɛ bɛ ka wuli fan bɛɛ awa rebelle ninnu ma o bɛ marifa ta aw kun man ka MINUSMA ka contrat renouveler aw man ka MINUSMA ka contrat renouveler n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna dɛ ne bɛ ka kuma fɛn fɛn kɛ sisan nɔ c'est pas pour que k'aw la bi c'est pour que ka dusu de don aw kɔnɔ a ka wuli a ka faso in défendre rapidement n'an m'a kɛ yɔrɔ bɛ ɲagami aw bolo et la situation deviendra incontrôlable voilà la vérité donc yɔrɔ kelen bɛ minnu ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'an ka taa ko n'an bɛ taa an bɛ se o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la sema ye mun de kɛ an na bi maliyɛnw sema de y'i tɛgɛ di terroristes ma ka Mali ci u kun tɔgɔ de kun ye ko MNLA ninnu faransi bɛ na don min na faransɛw ka journalistes yɛrɛ ko ni sema kelen kelen ils ont fabriqué des enfants terroristes a document bɛɛ filɛ nin ye ninnu tile kelen ma kɛ Mali fɛ awa à chaque fois si l'État est faible à chaque fois que Mali bɛ faiblesse la rebelles b'u profiter u bolo o ye wagati ye u kan ka azawadi ɲini o wagati la parce que u b'a dɔn bi l'État est faible u bɛ profiter État kan u y'a dɔn Amadou Toumani Touré bɛ ka bin dɔrɔn u bɛɛ bolila ka taa nord la ka taa azawadi déclarer sisan u ɲɛ b'a la Assimi ka jigin dɔɔni dɔɔni u bɛɛ bɛ ka kariya non seulement u t'an dɛmɛ ka terroristes kɛlɛ nord la Gamuga mɔgɔw Gasiya mɔgɔw ani MSA mɔgɔw de bɛ Mali armée dɛmɛ ka sécurisation kɛ mais regardez aujourd'hui mais bi ala jɛ mun bɛ ka kɛ donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an bɛ na sema mɔgɔw ka fɛn yira an bɛɛ bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw ko n'an bɛ taa an bɛ se ninnu mɔgɔ kelen ninnu terroristes de bɛ complice la hali Niger président de la k'a fɔ ko an kan k'u désarmer Assimi ma erreur kɛ diɲɛ kɔnɔ k'i ban ka ninnu désarmer kɔ c'est à dire que a y'a lajɛ il y a des décisions qui sont prises sans nous la décision d'intervenir en Libye voilà a y'a kɛ to n bɛna mun yira o la o de ye nin anw ni an ka jɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Vous pensez qu'il faut désarmer le MNLA? Absolument. Absolument. Je pense que le MNLA doit être désarmé. Du reste, ça serait contradictoire de ne pas désarmer le MNLA par rapport à l'objectif qu'on s'est fixé de restauration de l'intégrité du Mali. Alors, le MNLA revendique la séparation. Si on le laisse armé, ça veut dire qu'en fin de compte, on va dans le sens de ces revendications. Il faut désarmer le MNLA et même en cas de négociation, on ne peut pas négocier avec un groupe armé. S'il désarme, on peut éventuellement... Comment bɛ filɛ nin ye Niger président de depuis wagati min depuis IBK temps président mana na o b'u ni marifa to ka fɛn bɛɛ k'u ye u tɛ Mali waleɲuman dɔn u tɛ Mali fɛ a y'an préparer psychologiquement
Quelle a droit de Kidal libéré? Mais la tienne de fois, il y en a bikoy. Billahi tala ansigileme muna ame klonger la. Ame balimuna dra ame kotale kamboloda. Donc malien Niger présent kumakandi. Et pire encore, France ambassadeur fana gena oromina ango oro fana vidéoji. Aider les Français. Mais c'est un mouvement sulfureux. Oui, ils ont été proches des djihadistes, ils recrutent des enfants soldats selon l'ONU, mais la France va accepter l'aide proposée par le MNLA, sans le dire officiellement à ce moment-là, au titre d'un vieux dicton, les ennemis de mes ennemis sont mes amis. Le MNLA propose d'aider les Français, mais il pose une condition. L'armée malienne ne doit pas entrer dans Kidal. Les Français doivent venir seuls. À l'ambassade à Bamako, Christian Rouillet est catégorique. Il ne faut pas se compromettre avec les rebelles. Quand ils ont des enfants soldats, non seulement ils démissionnent fitini ta kudo sur la au nimbo kalama français bo kalama au bera français betla qui tegedi au MNLA kelema kata Kidali mine kan balikante don Kidali depuis janguna be mbe kasila nganga Kidali ngini ibe ka dana ama Kidali soro asimi fan dana Kidali te ka soro bo aflene anga tolaje. Pour nous, la principale menace est accrue et la mouvance djihadiste. Et pour les Maliens, c'est le MNLA qui est la première menace. Pourquoi? Parce que c'est le MNLA qui a lancé l'offensive et c'est le MNLA qui conteste l'unité du Mali. Donc c'est ce que j'essaye d'expliquer à Paris en disant attention, il faut éviter de se compromettre avec voilà. le MNLA. Ne France ambassadeur de ko Christian Roué a ko France président François Hollande ma ko ku sembo rebelu sina France président ou yere ka ambassadeur gain parce que ay tien fanyana anga euro fan laje. Mais le Quai d'Orsay passe outre les recommandations de l'ambassadeur. Les choses ne peuvent pas toujours être d'une limpidité absolue. Bon, ce qui est les mouvements terroristes, nous refusons de travailler avec eux. Mais il y a des personnes qui sont dans une situation un peu intermédiaire, et là, le rôle de nos services, c'est d'essayer de les amener du bon côté. Quelques semaines après la reprise de Kidal, l'ambassadeur Christian Rouillet, qui s'est publiquement opposé à la collaboration avec les rebelles Touaregs, sera démis de ses fonctions. Voilà. France ambassadeur Christian Rouillet, le fait qu'il y a fort comme Mali armée de Kangata Kidal de France président flek a gain ka boui. Parce que durant akoko allait te faire ko rebelle kata Kidal comme Mali sur sous de Kangata Kidal. Ni français de Mali défendait. C'est pour ça nous on n'est pas contre la France, on est contre la politique française. France gardien ambassadeur contre de Gena ka baka barala. Face de njugu dobe bulla ka rebelle ka barake. Quand on fait ambo fali chini ou face de njugu ou face de njugu chini. Voilà, nous be fait ka anga jamana bi ka ke France taye ou face de njugu bi ou face de njugu chini. Awa chini ngene seli. Donc malien ambara ko oro de fo ambe se ka mu fo président Asimingena. Ni conseil de donc malien de bela de yaye rebelu déclaration de guerre de ke malade bi vendredi 25 novembre 2022 ne rebelu la ngini munke koko ko azawad duma no ma ke drobe marfa en contrôle la politicien do fana be ka wuli bamako konana u be ka wuli fambe infiltration be fambe donc ne wati président na kanumba ko tege di nyoma anga Mali sauver avant qu'il ne soit trop tard. Division est arrangée Sorasu ay division indabla division est arrangée awa mogoshi kelen se ka Mali sauver Sorasi kelen se ka Mali sauver ka ke Sorasi koy nama dabla na frustration créée ni ay affaiblir bi parce que ko ma ke tien kan wallahi ni ko kun kara tien kan a kunte koni ni rebel lobby kube bobi ka ni mana kuma umfobi mais anga na me koko kanga ke client la ko damene client ma ke anga tien fo nyogo nyana ne ba o fede mais ne ma tien fo na ala rebe nginga ne ma tien fo na koroni ta o fe ante ka tuga ko kule la aro ka be ka mbla kata bafaji la. On doit vous dire la vérité est que transition damene la nambara de kera la ay nambara nu corriger aka erreur corriger nambara ou kera erreur kera banda o me faire nambara ka ola ka abi o manya awni M5 ya tege di nyoma ani comment on appelle là a tege di M5 esprit mogoma ani yere wolo ni mouvement to aya Mali kume ka sangorota de pa ya essayer kanani ko were tukundron ama ya nto bina ça dit nambara tsika ko foi jo quoi ama ya bine be ala debi aya mo beta kasola aw te ka foi bola be ja jora anya be procureur la munu taw fe aw be ka nye tiaka parce que aw yere mo bula souvent je ne sais pas bon aya la jabe be kataka ngolo dambi ne baka cheni fo yana koy na ma changement do ko la ni ko tarata nchoko la ba ko flatte fangai
ne énervé don déçoilen do fana c'est la pure et simple vérité bon ne que ne déclaration de guerre de ni rebelu ka langini ma ke fly ni ma marfa ta ka shibon teke kono awa nambe wuli bi anga wuli anga teke de nyoma président ika el politique o te mo gore o ye forte changement de ni ma barake nous en toute sincérité wala fanga beta ga membruda en cité fait fanga ngati c'est la vérité ne ba fo chini ma fo chini ngene ni ma barake ni forte changement de en toute sincérité fanga bebi façon fanga bagaw de ka chaw kara ni façon nya bagaw ye qu'on se dit cette vérité ay barake ina fo atete akeni to yi to amna ne be conseil fo la dongo do donc mes vidéos blanc là akambe